أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Ambado ambe awfo Mali kono ani Mali koka ni andunganye anga emission kono no Seko ani Donko emission. Seko ni Donko nyafo mbata ngasigi no te alaka dugukolo fan wo fan kan ɲɛnɛmaya tɛ yen taaɲɛ tɛ yen min bɛ min bolo i bɛ valeur de don la ni dɔnniya yɛrɛ tɛ diɲɛ tɛ taa ni kodɔn tɛ diɲɛ tɛ marché n'i y'i sigi k'a lajɛ fɛn fila de ye farafina to kɔfɛ. A fɔlɔ fɛn o fɛn mana fɔ farafina ko nin fɛn in bɛ se ka nin ko in kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ si t'a fɔ ko nkalon don, farafinw yɛrɛ de b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ k'a tɛ se ka kɛ. O ye kelen ye. A filanan mɔgɔ mana ko ko daminɛ farafina ni fɛn do fɛn min n'a bɛ se ka kɛ ɲɛtaa ye siniɲɛsigi ye farafinden bɛɛ ma, jamakulu fɔlɔ min bɛ wuli k'u b'a ko tiɲɛ ka ko lanɔgɔ o ye o farafin kelenw ye. O tuma farafin ka ɲɛnɛmaya bɛ taa ɲɛfɛ cogo di? Anw bɛ fɛ ka bɔ cogo min na an ɲɛ bi mɔgɔ minnu na ka kɛ olu togo ye, yalima olu bi ka kɛ anw ta kɛtogo la wa? Ayi. N'i bi nanzaraw fɛ yen, n'i bi se fɛn min na u b'i dɛmɛ o de la. Olu bi jɛ de k'i kɔrɔta pour que ka se. U b'a dɔn n'i sera olu bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ a la, u denw bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ a la, wali u bɔnna bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ a la. Mais anw bi jɛ de k'an b'i sama ka jigin. Tuma dɔ la a bɛ ɲini ka kɛ taabolo ye an na, taabolo min bɛ ka nakasi don an ka kodɔnw na, taabolo min bɛ ka nakasi don an ka yɛlɛmabolow la. Hali jago sira fɛ n'i donna an ka sugu kɔnɔnaw la i bɛ taa sɔrɔ commerçant min bɛ jago ɲɛdɔn n'a ɲɛnen b'a bolo, o la commerçant tɔw ka gɛrɛ ale la a ka se ka kodɔn dɔ d'u ma min b'u fana ka jago ɲɛ u bolo, o kɛ man di. Ɲɔgɔn seminɛ de don f'u ko o yɛlɛtɔ jagoya jigin. N'o kɛra diɲɛlatigɛ taabolo ye dugukolo min kan, o dugukolo ɲɛnɛmaya tɛ yen. O la n baden, diɲɛ sosigi la n'i y'a mɛn maa o maa da ko fɛn dɔ bɛ yen k'a bɛ se ka nin ko in kɛ, wuli ka gɛrɛ a tigi la. A b'a kɛ ni kodɔn min ye, kuma dɔ e na ɲɛ dɔ o la,
ni yɔrɔ min b'a ta jɛ e yɛrɛ hakilina n'i y'o fara kan o b'a tɔ ɲɛ a bolo e k'a dɛmɛ n'o ye min bɛ se k'i dɛmɛ ni nafolo ye o k'i dɛmɛ ni nafolo ye pour que i b'i fɛ k'i ka hakilina min baara n'a bɛ ɲɛ o k'o kɛ min bɛ se k'i dɛmɛ ni hakilila ɲuman ye o fana k'o kɛ ɲɛtaa bi sabati tan de anw bolo filɛ anw farafinw bolo an b'a digi a bɛ yeelen bɔ sufɛla la an b'a mɔgɔw ɲa la an denw bɛ kalan k'a la an yɛrɛw b'an mɔgɔw ɲa la mɛ o ma dilan ten o kodɔn dɔ de y'a dilan olu b'o kodɔn ɲini don min n'u kun y'u sigi k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a tɛ se ka kɛ ko nɛgɛ ka yeelen bɔ ka mɔgɔ nafa anw kun b'a sɔrɔ wa an kun t'a sɔrɔ dɛ kilimu i b'a baransi i ka so kɔnɔ ala y'a se kɛ minnu ye tilemaden dere fɛ mɔgɔ tɔw bɛ ka u yɛrɛ ɲini kalaya la wagati min i b'a sɔrɔ e bɛ sumaya kɔrɔ f'i bɛ birifini biri i yɛrɛ la mɛ sababu dɔ de ye bila sumaya o kɔrɔ o sababu kelen ala y'o caman di farafin ma fo ni min y'i ta ɲɔgɔnna kɛ ka i bɔ fantanya kɔnɔ ka na n'i ye basigi kɔnɔ ka na n'i ye sɔrɔ kɔnɔ ka na n'i ye harijɛgɛ kɔnɔ dɔɔni b'o kɛ dɛ mɔgɔninfin i sɛbɛfɛn ɲinini e ye siɲɛ kelen kɛ yɔrɔ dɔ la ka siɲɛ fila kɛ yɔrɔ dɔ la i ko i haju ma ɲɛ e ko nin ko in tɛ tiɲɛ ye o t'a kɛ nkalon ye ayi lɔnni sɛbɛ sɛbɛ bɛ maa o maa bolo i tɛ sin k'o sɔrɔ o tiɲɛ ye o tigi bolo yɔrɔnin kelen dɛ a bɛ mɛn k'i essayer ni fili bɛ ka mɔgɔ camanba de sɔrɔ bi caman bin n'a dingɛ kɔnɔ e bɛ san 20 san 30 bɔ bi i bɛ nafolo ɲini na i ma miliyɔn 1 yɛrɛ sɔrɔ k'a mara i yɛrɛ ye i wulila i sera dɔnnibaa dɔ ma k'a k'i dɛmɛ i ka kɛ nafolotigi ye a ko n y'a mɛn a bɛ warinin dɔ fɛ e ye ten min yɛrɛ t'a hali 500 bɔ e bɛ taa n'a ye e bɛ wagatinin kɛ dɔrɔn e b'a fɔ a karamɔgɔ nin ko in kɛra ta a bɛ ten i bɛ perese i bɛ kuma fɛn min n'i y'a da ale ma a bɛ kɛ fɛn ye wa a t'ale yɛrɛ kɛ fɛn ye mɛ sababu min b'ale bolo n'a y'o kɛ ye kɔnɔjɛlenya kɔnɔ i ka muɲu ni ka sabali ka to a kɔ o de b'a to i bɛ fɛrɛ anw ye nin caman ye ma ala ka tile ɲuman di an ma an farafindenw ala k'a to an k'an yɛrɛ kanu ala k'a to an ka kɛ an yɛrɛ fɛ ala k'a to an ka da an yɛrɛ la ala ye dɔnniya minnu di an ma an ka sɔn u ye an ka u minɛ n'an bolo fila ye o la bi émission kɔnɔ fɛn damadɔ kelen bɛ ka ɲɛnɛmaya tiɲɛ ka mɔgɔninfinw kamana gan t'a sɔrɔ dɔ den bɛ yen a bɛ minfɛn jugu min i n'a fɔ dulɔ i n'a fɔ dɔrɔku tiɲɛni dɔrɔn ɲɛli foyi t'a ka diɲɛlatigɛ la a bɛ suɲɛli kɛ u b'a minɛ ka taa don kaso la ka masaw kamana gan k'u tɔɔrɔ muso tɔɔrɔlen don denw tɔɔrɔlen don sara tɛ labɔli kɛ ale bɛ min fana sɔrɔ a bɛ taa bɛɛ don manamana ko la muso de b'i bolo muso min b'i ka furu kɔnɔ a bɛ kulonkɛ kɛ
manamana ko de ka d'a ye k'a to furu kɔnɔ mais muso in ka di e ni ye t'a fɛ k'a bila tiɲɛni ko fan o fan ni buna hadamaden b'a kɛ dilancogo de b'a la Ala ye dɔnniya kalifa an ma an ka se ka fɛn dɔ de yɛlɛma n'a ye k'a kɛ fɛn dɔ ye o hukumu kɔnɔ n bɛna kuma o fɛn fila kan aw ye bi a kɛ Ala kama i k'a kɔrɔbɔ i den min n'a dɛsɛlen don ka dulɔ ni dɔrɔku ni manamana ko tabila bannen bɛ kalama a ti sɔn foyi ma ni tiɲɛni ni manamana ko tɛ ka kunna solusi aw ma muso min tiɲɛni b'o togo fana na cɛ min fana tiɲɛni b'o togo la fana da de yɛlɛlen nin ye n'i donna kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladzina amanu ittaqu ya ayyuhal ladzina amanu ittaqu ni sigiyɔrɔma dama bɛ kuranɛ kɔnɔ mais sigiyɔrɔma dama in na 7 de bɛ ta la o 7 de bɛ baara k'a d'a tigi ma wallahi e min ka mɔgɔ tiɲɛnen b'i bolo n'a ye nin min a bɛ k'i kɔnɔ ko a donna mansin kura kɔnɔ k'a dilan k'a bila sabati minɛn kɔnɔ hali n'a ye san 20 de kɛ dulɔ ni dɔrɔku k'a b'a bila i muso i denw k'u k'i sago ye sababu b'a la n fɛ ko tɛ diɲɛ dɛ o kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ nafolo ɲini sira kan nafolo sababu don mɔgɔ tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ na ni sababu tɛ Ala y'a fɔ k'a jɛya kullu shay'an sababan fattabi'u sababa mais toujours ni ko ye silamɛ ni bi sababu ɲini b'a ɲuman de ɲini kana tugu sababu jugu kɔ sababu ɲuman ɲini fɛn o fɛn juguman bɛ diɲɛ kɔnɔ a ɲuman bɛ fo fanga ka bon ni juguman ye n'i y'a ɲɛɲini b'a ɲɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ tabaraka 9 de bɛ kuranɛ kɔnɔ tabaraka lezi a 9 de bɛ kuranɛ kɔnɔ o tabaraka 9 in n'a baara la ka di jagokɛla ma i kɛra diɲɛ baara o baara kɛbaa ye k'a sɛbɛnden d'i ma i k'a tun ni suruku kolo ye k'a bila i kun bilahi Ala ta kɔfɛ diɲɛ nafolo Ala b'o d'i ma diɲɛ Ala ta de ye i bɛ taa ɲini fɛn o fɛn bolo o ta tɛ dɛ i bɛ min ye o bolo Ala de y'a d'o ma o tuma n'i b'a ɲini i yɛrɛ k'a ɲini Ala tɛgɛ kɔnɔ kɔnɔjɛlenya de b'an bila ka kuma ka nin fɛn ninnu fɔ sinon a b'anw yɛrɛw bolo a y'an wasa k'a bɔ k'a fɔ e ye denbayatigi bɛɛ hakilina kelen de ye doni bi denbayatigi kun min tɛ jigi fɛn kelen min b'a jigi fo n'i sara don min ji kunnangolo a tɛ kumun dɛ sira dayɛlɛlen ni mago b'a la a b'an bolo
an b'a d'i ma. Ala k'an bɛ sababa ma. Sallu ala rasul. Haza wa salam.